Nin ye Dagaso ye, Bɔbɔw ka kɛlɛmasa min ye Molo Sanu ye, ale sigiyɔrɔ. An nana, cɛkɔrɔba ye bisimila di anw ma. An b'aw fo. An yɛrɛ bɛ nin ɲɔgɔn de ɲini. Anw nana ko min na ka na kuma ko laadala dundu dɔ kan min san 1300. A ti fɔ bɛɛ ye, a ti fɔ lon bɛɛ fana. Ni dundu ni ko ba lo bɔbɔ bɛɛ lajɛlen fɛ, minnu b'a kan mɛn n'o y'a lɔn, o b'a lɔn ko bɛ yen. Saliya Sanu, cɛkɔrɔbaw y'ale sugandi ko a ka kuma ni anw ye. Tɔngana, anw mamakɛ Mɔlɔ, o le y'a sɔrɔ kɛlɛ ra. Dundu gwansanw tɛ, dundu min lo, ale le tun kɛra komi telefɔni. Ni dundu ni, ale lo ye kɛlɛkɛcɛw caman wele. Ni kɛlɛbolo dɔ wulila yɔrɔ dɔ, n'o bɛ nana an ka mara kɛlɛ, n'a kuma mɛnna, dundu ninnu, o bɛ ta bɔ ka dunduba nin fɔ. Mɔgɔ ti bɛ to fo yɔrɔ jan k'a kuma mɛn. Hali n'a ti bɛ kilo 10, kilo 15, kilo 20, o b'a mɛn. A b'a yira o la k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ nana, kɛlɛbolo dɔ bɛ nana ka bɔ nin fan nin fɛ. An ka ɲɔgɔn kunbɛn yiriba kɔrɔ. Kɛlɛdenw bɛ bɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn. O tɛmɛnen kɔ, ni cɛkɔrɔba dɔ banna, o bɛ dunun in ta k'a bɔ, k'a fɔ, k'a yira k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba nin le banna. A banna nin yɔrɔ in na. A mɛnbagaw b'a mɛn, o bɛ sanga in wele. Ni kɛlɛ fana banna, n'o bɛ kɛlɛdenw bɛ donna, o b'a ta k'a fɔ fana, ka kɛlɛdenw ka don fɔ. San 1000 ni kɔ tɛmɛnen halisa, so kelen mɔgɔw, olu lo bɛ nin dundu nin fɔ. Dundu nin fɔbagaw wolomanen lo, dundu jeli bɛɛ t'a fɔ. Danbɛlɛla jeliw, olu lo bɛ anw ka dundu fɔ. A b'u lo bɛ dundu ninnu kɔrɔsira bi. A bi ale ka bolo le kan bi. Ne ye nin fɔ daminɛ, ne tɛ tɛmɛ san 10 kan. O to depuis n ka dɔgɔ, u bɛ n ta ka n lɔ sigilan kan, k'an bolo minɛ ka to ka yɛlɛma yɛlɛma n'a ye. An b'a kan bi, a bɛ ɲini ka se san 40 ɲɔgɔn. Tɔngbana n'a bɛ fɔ, jelimuso bɛ wele le ka na sigi ka o dundu k'a fasa la ka tigɛrɛ fɔ a ye. Saliya Sanu ye min fɔ, bɛgɛn bɛɛ golo tɛ ni dundu nin fana tun. Gɔn, golo ani bis min ɲɛgɛɲɛgɛma b'a gɛrɛn na, noir blanc b'a ra, olu golo fila le bɛ fara ɲɔgɔn kan ka a tugu n'a ye. Hali an bɛ lon min na i n'a fɔ bi, dundu nin bɛ fɔ, nka n'a fɔ kow ye. Ni seliba sera, o b'a ta ka bɔ n'a ye fajiri tuma k'a fɔ. Ni selidenni fana lo, a fana bɛ bɔ o wagati in na k'a fɔ. Ni jɔ minɛ fana sera, a bɛ ta ka bɔ k'a fɔ k'a yira bi lon nin ye jɔ minɛ ye. N'o tɛmɛna, ni an ka cɛkɔrɔba mun banna so 4 nin kɔnɔ, o tuma n'o nana fɔ, dunun de b'o sanga wele. Laada kana tunu, sifinw olu bɛ wuli ka jɔ ra, Madu Sanu b'olu cɛra. Ayiwa, an kɔni bɛ min na, sanga ni wagati bɛɛ an bɛ kɔrɔ cɛkɔrɔbaw gɛrɛfɛ, ka se k'u ka ciraw kɛ, ka se ka o lamɛn fana, u ka se ka ko kɔrɔw f'an ye, an ka se k'a lɔn ka fara an ka lɔntaw kan, pour que lon dɔ la fana an ka se k'o wasa. O ka laadala dundu, dundu min fɛnba ye o fɛ, dundu min fɛn kɔrɔlen ko y'o fɛ, min ko ka bon o ma kosɛbɛ. Nin kɛra sababu ye, o y'a yira an na, k'a sɔrɔ cogo yira an na, k'a fɔ an y'a filɛ. Nin fana bɛ kɛ télévision fɔlɔ ye diɲɛ kɔ kan min ye nin dundu nin sɔrɔ k'a ta k'a kow mɛn, k'a fɔbagaw ye, a fɔra o ɲɛna fana. Nin tun ye Alidu Wedarago kumakan ye, VOA Banbara tɔgɔ ra, Bobo Julaso.